kunnafoni gafew lakali waati sera an fɛ yan nɔ don o don nin ye laada ye laada min na an tɛna wuli fiyewu limanaw k'a jira k'a fɔ gafe minnu bɛ sɛbɛn a bɛ sɛbɛn min ye walikan de la an y'a kanu ka bamayɛlɛma kan minnu bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ la o dɔ ye bamanankan ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o kuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi tarata donya in na min ye février kalo ye ale ye tile 14 san 2022 minnu b'a lamɛn radio joliba ka Bamako yan ani segukaw fɛ yen an bɛ bɛɛ fo min ye télévision joliba TV news Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani an ka bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o kuma an sigira kɛnɛ kan gafew o b'an bolo limanaw an bɛna an da don bakurunba damadɔ la ka sɔrɔ ka tɔ walawala aw ye k'a jira k'a fɔ fasiri sɛbɛn le sɔrɔ ale bɛ yan nɔ limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin wagati in na min ye tali min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ an ka finitigiw ka kulu kɔnɔna la bi limanaw n'u k'a ma ko recrutement spécial ale ye kɛrɛnkɛrɛnnen de limanaw a jira ka fɔ ko bi na min ye kalo damadɔ o kɔni kalanw bɛ ka kɛ kan Amadu Bari kɔnɔna la n'u k'a ma balo bɔ sevarekaw fɛ yen ni finitigi denmisɛnnin minnu filɛ nin ye limanaw a jira k'a fɔ u bɛna bila jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen an bɛna an da don o la sisan nɔ lesɔr ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye l'indépendant ye ale kumana limanaw kuma damadɔ bɛ l'indépendant kɔnɔ a fɔra k'a fɔ ko Musa Mara ko ale sen tɛna ye politiki tɔ minnu ko olu tɛna fanga lakodɔn mati kalo tile 25 natɔ in na Musa Mara y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko ayiwa ale kɔni fɛla tɛ o ye wa ale n'a ka parti sen tɛna ye o la indépendant y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen limanaw jɛrɛba min kan ka kɛ min ye farafinna keleya tɔnba ani nazaraw ka keleya tɔnba Union européenne ani Union africaine fɛ min ye février kalo tile 17 n'a tile 18 ye Bruxelles jamana kan limanaw a jala k'a fɔ Emmanuel Macron y'a ka fɛla di ka ban sabu min ye Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungala taala minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ farafin jamanaw kan ka taa nazara jamanaw kan Emmanuel Macron y'a fɛla di a ko la ka ban an bɛna an da don o la sisan Umar Mariko k'ale ka kiri kan ka kɛ bi tarata donya in na a n'a jɛw minnu bɛ yen ni a fɔra k'a fɔ jalakili binna u kan limanaw ko u ye Umar Mariko kumakan min bɛ yen n'o bilala bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ nɛnijugu bɔra da ka ɲɛsin gouvernement ɲɛma Sogɛl ko kalama an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen nɔ l'indicateur du renouveau fana kumana limanaw maa minnu bɛ yen ni olu fɛla ye ko dɔ ka fara faraɲɛla fanga kan minnu yɛrɛ fana bɛ yen ko olu fɛla ye ko fɛn kana fara a kan limanaw ni jɛkulu fila in ni jamana ɲɛmɔgɔw m'a lajɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ don dɔ la u bɛ se ka ci ɲɔgɔn na limanaw o dun tɛ jamana o tɛ an fɛla ye bi indicateur de y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan min ye Faransi ka pankuru baarakɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Air France ye ko ale ka baaraw a bɛna daminɛ février kalo tile 17 natɔ in na an bɛna an da don o la sisan indicateur kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon kumana limanaw min ye CEDEAO ka ɲɛngini ani UEMOA olu kɛlen don ka gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan ni nafoloko gɛrɛntɛ fana b'a la a jɔla k'a fɔ ko Mali ka juru min bɛ Mali la bi miliyari 53 a na kɛ Mali dɛsɛlen don k'o sara bi a na kɛ bi na limanaw min ye ni nin ko tora sen na limanaw an yɛrɛ ka jamana nafolo min bɛ yen n'a kan ka kɛ ka baara caman kɛ jamana kɔnɔna la yan k'o bɛ sɔn ka kɛ baara ye ko nka hali diɲɛ setigi jamanaba minnu bɛ yen n'olu bɛ juru don Mali la ko a na kɛ olu yɛrɛ tɛna sɔn fiyewu ka juru wɛrɛ don an ka jamana na k'o ye kɔlɔlɔba ye o mana bɔ yen limanaw min ye ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la Imam Mahmud Diko y'a jira k'a fɔ a ka taama dɔ la Mauritanie jamana kan yɔrɔ jɛrɛ dɔ kɛra kɔsa in na o kɛra bɛn ni kelenya kan Imam Mahmud Diko y'a jira k'a fɔ ko ni fanga min b'a kunna bi n'u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko ayiwa k'o bɛ ka tiɲɛ u bolo dɔɔni k'u k'a lajɛ u ka segin u ka kɔrɔlenw ma o mana bɔ yen Adama PAIJ limanaw ko ale segira ka taa politikitɔ minnu bɛ yen n'olu fɛla tɛ fiyewu faraɲɛla fanga dɔ ka fara kan bi n'o ye cadre d'échange de regroupement politique ye Adama kun ye nin tɔnkɔrɔ ye ko nka a kun bɔra la a tilala ka segin a la kokura limanaw segin cɛkɔrɔ ma a bɛ i dɔnbaga de caya Nouvelle Horizon y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye o ye Soir de Bamako ye limanaw nin waati in na ko min ye logements sociaux so minnu bɛ di jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamanadenw ma a jarala k'a fɔ ko fɛn bɛɛ b'a la bi fo tiɲɛ sabu a jarala k'a fɔ ko globale caman de b'a kɔnɔna la minnu bɛ yen ni dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ sɔn ka kɛ furancɛla fanga jalakili koba de sabu ko maa caman bɛ yen minnu bɛ furancɛla fanga in kɛrɛfɛ
ko so ninnu caman tara ka di olu de ma k'a sɔrɔ dun limanaw a ma dabɔ o kama an bɛna an da don o la sisan soir de Bamako kɔnɔ yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'a daminɛ ni l'essor ye limanaw fasidi sɛbɛn in kumana a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min y'an ka finitigiw ye finitigi ta kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ka kɛ sisan n'u k'a ma ko recrutement spécial ko ni finitigi denmisɛnnin minnu filɛ nin ye limanaw kalo caman kɔni u bɛna o kɛ kalan na kalan minnu bɛ yɛrɛ ni limanaw a bɛna kɛ sababu ye ni finitigi denmisɛnnin ninnu ka u jo ka kalanko kunna min ye jamana yɛrɛ kanu ye ani jamana lafasali o kalanw bɛna k'o kunna a bɛɛ lajɛlen baaraw bɛ ka kɛ kan min tɔgɔ dalen don Amadou Bokari Bari n'u k'a ma ko Balobo min filɛ nin ye Sevare kaw fɛ yen nɔ a yala k'a fɔ nin finitigi denmisɛnnin minnu filɛ limanaw caman n'u tilala kalan ninnu na lesɔrɔ ka fɔla u bɛna tila jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa min ye fasiri kɛ ni o ye Madiba Keyita ye ani Umar Diop olu de ye lesɔrɔ ka maa cilen kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u y'a jira k'a fɔ nin wagati in na limanaw bamaci wale kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ yan fɛn dɔ don fɛn min ni jamana kɛlen don ka wulikajɔ caman k'a la ko jamana kɔni tɛna i sigi fiyewu ka juguw lajɛ u ka se ka fɛɛrɛ wɛrɛw sɔrɔ jamana kɔnɔna la o de ye hukumu kɔnɔna la min ye ni tali kɛrɛnkɛrɛnnen ye o kɛra an ka armée kɔnɔna la a jala k'a fɔ an ka finitigiw ka dagayɔrɔ minnu bɛ an ka marabolo kɔnɔna la n'o ye région militaire ye ko olu kɔni caman bɛ yen u bɛna cɛdenw caman sɔrɔ a kun jɔnjɔn yɛrɛ ye min ye limanaw n'o ye nin tali kɛrɛnkɛrɛnnen ye a kun de ye walasa ka caman fara an ka finitigiw olu kundama kan ani min ye maramafɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ ka yala n'o bɛ ka folofala jamana fan caman fɛ olu ka se ka minɛ maaw la a jarala k'a fɔ o y'a nafa dɔ ye nafa wɛrɛ ye min ye limanaw ni marifa minɛna maaw la minnu bɛ yen n'olu n'a man kan olu o maa kofɔlen n'u ka se ka don armée kɔnɔna la u ka se ka kɛ jamana yɛrɛ lafasaba ye u ka se ka kɛ jamanaden ɲuman ye limanaw o de ye kun kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa lesɔrɔ ka fɔ la a jarala k'a fɔ nin tali kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ye ko min ye kɛlɛcɛ kɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ ex-combattants groupes armés ninnu cɛla olu b'a la ka taa se minnu fana bɛ yen an y'a fɔ ten ni marifa b'olu bolo funufala la jamana kɔnɔna la limanaw marifa ka se ka minɛ olu bolo olu fana ka ko bɛ a ko siratigɛ ninnu na a jarala k'a fɔ 6e région militaire kɔnɔna la nin waati in na u bɛ maa 200 ni maa 80 ɲɔgɔnna la minnu bɛ kalan na kan Amadou Bari n'u k'a ma Balobo Sevare kaw fɛ yen nɔ Moti mara kɔnɔ kunungo yɛrɛ limanaw a jarala k'a fɔ ko kalan ninnu bɛ ka kɛ cogo min na limanaw ko a bɛ ka kɛ ni ɲɛdɔn baara yɛrɛ ye sabu min ye commandant Dramane Danbele ale min bɛ yen n'ale de bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛma limanaw a ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ ko kulu dɔ bɛ yen jɛkulu dɔ bɛ yen limanaw o b'u dege min ye baaraw yɛrɛ taabolo la i n'a fɔ min ye technique ye ka taa se kɛlɛ yɛrɛ kɛcogo ma limanaw ani min ye hali farikolo ɲɛnajɛ n'i y'a mɛn i bɛ kɛ finitigi ye limanaw o k'a sɔrɔ i fari fana jolen don i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a ɲɛma baaraw de bɛ sen na commandant Dramane Danbele ka fɔ la a ko ni kalan min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ finitigi denmisɛnnin kura ninnu kunna sisan limanaw a bɛna kɛ sababu ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ nin ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ka min ye denmisɛnninw ta jamana kɔnɔ minnu bɛ yen ni olu kɛlen don ka marifa ta k'a fɔ u b'u yɛrɛ lakana ka marifa minɛ u la limanaw ka u don min ye finitigiw ka kulu kɔnɔna la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a bɛna kɛ sababu ye min ye an ka jamana kɔnɔ ka camanba de bɔ maramafɛnw minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana kɔnɔ ni ka marifa kɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ marabatiga limanaw ka caman bɔ o la min ye jamana ɲɛmaaw ye u fɛlaba de ye nin ko in ye walasa baara in a bɛ se ka don ba la cogo min na a bɛ se ka kɛ baara wasalenba ye limanaw a bɛ taa wolo fɛn min na o de ye ka walejugu tigilamaw ne ye bamancimaw ye ka se ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn l'essor ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don l'indépendant kɔnɔ limanaw l'indépendant kuma na a y'a jira k'a fɔ min ye politiki tɔn yɛlɛma o ɲɛmaaba ni o ye Musa Mara ye limanaw Musa Mara y'i kanto k'a fɔ ko aya politiki tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba dɔ kɔnɔ n'u k'a ma cadre d'échange de partis et regroupement politique yɔrɔ Musa Mara ninnu ka tɔn fana b'a kɔnɔ n'o ye yɛlɛma ye nka yɔrɔ kuma min bɔra u da kɔsa in na k'a fɔ ko aya k'olu tɛna furancɛla fanga lakodɔn marisi kalo natɔ ye tile 25 n'o tɛmɛna ka ban furancɛla fanga min b'an kunna nin ye limanaw ko fanga kɔni don u b'u yɛrɛ n'o tɛ olu kɔni tɛna a lakodɔn parti yɛlɛma de y'o kuma mɛn a ko ayiwa
kuma min fɔlen filɛ nin ye ko k'a fɔ de k'u tɛna furanjɛla fanga lakodɔn marisi kalo min jɔtɔ filɛ a tile 25 Musa Mara ka tɔn ko olu kɔni fɛla bati o ye kuma in yɛrɛ fɔra juma tɛmɛnen février kalo tile 11 o y'a sɔrɔ Musa Mara yɛrɛ bɛ taama la Segu mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲɔnɔ ale mara kɔnɔna la kuma in sɛmɛntiyara yɛrɛ a ka politique tɔn maa dɔ de fɛ ni o ye yɛlɛma yɛrɛ mafalenba min ɲɛsinnen don u ka baaraw ma minnu bɛ politique tɔn in a ka comité de planification kunna a jala k'a fɔ Musa Mara yɛrɛ hali n'a sɔrɔla kuma in a ma bɔ a da i n'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ nka a bɛ n'a fɔ parti yɛrɛ ka hakilina de ye nin ye nka u ko u ye kuma in kɔni olu fɛla tɛ k'a fɔ ko furanjɛla fanga cadre d'échange min n'u yɛrɛ b'o kɔnɔna la ko u t'a lakodɔn min ye marisi kalo tile 25 natɔ ye ko nka parti ma fɔ i n'a fɔ da garantilen na ko nka u kɔni fɛla tɛ nka don dɔ kɔni bɛna le don min n'u bɛna jamanaden bɛɛ lajɛlen kunnafoni da garantilen na walasa maa min yɛrɛ y'o kuma sɛbɛntiya o ye Amidu Dunbiya ye ale ye politique tɔn a secrétaire politique ye ale y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don min ye nin kuma kɔni fɔra nka parti yɛlɛma fɛla tɛ k'a fɔ furanjɛla fanga n'a nana kɛ marisi kalo tile 25 ko olu bɛ tɔn min kɔnɔna la n'o ye cadre d'échange ye nka olu kɔni fɛla tɛ fɔlɔ nka parti kɔni bɛna ɲɔgɔn ye k'a ko la tɔndenw bɛna ɲɔgɔn ye n'u u bɛnna min kan limanaw u na o fɔ jamanadenw ye o mana bɔ yen ale indépendant kelen kɔnɔ limanaw min bɛ tali kɛ tungalata min ni o ye farafin jamanaw ka taabolo ye ka ɲɛsin nazara jamanaw ka jamanaw ma nin wagati in na yɔrɔ nazaraw ka kuluba ɲɛmɔgɔ de bɛ faransi jamana ɲɛmɔgɔ bolo n'o ye Emmanuel Macron ye Union européenne k'u kan ka sigiba dɔ kɛ min bɛ tali kɛ février kalo tile 17 n'a tile 18 Bruxelles o ɲɔgɔn in fana na min ye farafinna keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔw fana kan ka ye a ko kɛnɛ kan yanni o cɛ ko Emmanuel Macron ye fɛla dɔw di min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ ka taa tunga la nazara jamanaw kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ sommet kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin n'a bɛna kɛ ko kuma bɛna kɛ fɛn caman kan min ye nazara jamanaw ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o caman bɛ tali kɛ politique gɛlɛyaw kan o caman bɛ tali kɛ jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ farafin jamanaw kɔnɔna la ka taa tunga la ni nazara jamanaw kɔnɔ Union européenne y'a jira k'a fɔ ko a caman bɛ yen minnu bɛ yen ni u bɛ taa i b'a sɔrɔ papier t'u bolo a bɛ n'a fɔ Union européenne bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kura dɔ de tigɛ fɛɛrɛ min bɛ yen ni o ye k'a fɔ farafin jamana farafin jamanaden fɛn fɛn bɛ yen ko e bɛ nazara jamana ninnu kɔnɔ limanaw ni papier garantilen t'i bolo walima sigiyɔrɔ ɲuman t'i la ko sira de bɛ yira i la sa i ka sigi ka na i ka jamana kɔnɔ kuma bɛna kɛ o kan kuma bɛna kɛ min fana kan limanaw o ye farafin jamanaw kɔnɔna la nin wagati in na Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ko san laban in na ko coup d'état cayara kosɛbɛ farafin jamanaw kɔnɔna la ko wa u ɲɛ bɛ min fana na o ye k'a fɔ ko Wagner ko kuma de bɛ farafin jamanaw kɔnɔ Wagner tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw Rusiw ka kɛnyɛrɛye kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen ko a jirala k'a fɔ olu bɛ farafin jamana ninnu caman kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ tɔgɔ fɔli don a la ni o kuma fɔra limanaw a jirala k'a fɔ Emmanuel Macron hali sommet min bɛ yen n'a bɛna kɛ sisan n'a sɔrɔla ko faransi ka kɛlɛcɛw bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Barkhane ye n'a sɔrɔla ko nazaraw fana ka fara ɲɔgɔn kan kulu Union européenne olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛcɛ kulu min kɔnɔna la n'u k'a ma ko Takuba limanaw o Takuba ni Barkhane n'a sɔrɔla u kan ka to Mali kɔnɔ walima u kan ka taa pewu yɛrɛ ka Mali dugukolo bila o fana kuma na taa fɔ nin jɛrɛ in kɛnɛ kan l'indépendant ka kuma don limanaw ale indépendant kelen kɔnɔ Docteur Umaru Mariko ko ale ka kiiri kan ka kɛ bi tarata don in na Bamako sigida 4 o kiiribulon la kalo kelen kɔfɛ a bilalen k'a fɔ ayiwa a ka taa so fɔlɔ fiɲɛ bɔda ka d'a ma yanni a ka kiiri don cɛ bi tɛ min bɛ tali kɛ février kalo ale tile 14 ye wa ko min ye Umaru Mariko ye ale ka kiiri u kan ka boloda bi a n'a jɛ minnu bɛ yen ni o ye Bakari Kamara ani Buba Fane ye olu yɛrɛ nɔ minɛna a fana nɔfɛ k'a fɔ ko u ye Umaru Mariko ka kumakan dɔ ta k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ kumakan minnu bɛ yen ni nɛnijuguw don limanaw tarata bi ko bi ye février kalo tile 15 de sa kɛ fili y'an sɔrɔ février kalo tile 15 de ye bi ye limanaw a jala k'a fɔ ko communiqué ale tribunal kɔnɔna la indépendant ko ale yɛrɛ ye avocat dɔw ɲininka minnu ye sɛmɛntiya di nin ko in na k'a fɔ ko ayiwa
jɛkulu dɔ bɛ yen ni olu ka wulikajɔ de bɛnnen bɛ démocratie fanga u ka se ka don ba la an ka jamana kɔnɔ yan o ɲɛmɔgɔ ye Jigiba Keyita ye collectif pour la sauvegarde des acquis de la démocratie k'u bɛɛ lajɛlen na ye communication ale ye tribunal kɔnɔna la bi walasa ka taa docteur Umar Mariko a senkɔrɔma don do nka limanaw ni ye jateminɛ kɛ kiiri in n'a nana kɛ fɛn ye sariya kisɛ dɔw bɛ article 21 55 ani 56 olu de bɛ ni sariya in a ko fɔ k'a fɔ cybercriminalité limanaw ko bɛ ko la ni minɛna o la ko a bɛ se ka kɛ kalo 6 walima san 2 kaso o bɛ se ka da i kunna min ye $1,000,000 ka taa bila $1,000,000 na o bɛ se ka da i kunna fana o mana bɔ yen sariya wɛrɛ b'a fɔ tuguni ko kalo 6 fo ka taa se san 7 o kaso bɛ se ka da i kunna sefa wari 100,000 walima $1,000,000 o bɛ se ka da i kunna ni kiiri in kɛra limanaw ko maaw n'u sigi ka kiiri in kɔnɔ bi ni min bɔra la o tɛna ɲɛfɔ jamanadenw ye o mana bɔ yen indépendant kelen in kɔnɔna la min ye Sénégal jamana faama Macky Sall ko CEDEAO ka ɲangini min bɛ Sénat bɛ n'a binnen don Mali kan ko jamana fɔlɔ min bɛ yen min b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ ko o ye Sénégal jamana ye yɔrɔ Sénégal ale ni Mali cɛ limanaw a bɛ n'a fɔ badema jamanaw don Macky Sall yɛrɛ ka fɔ la a ko Mali ni Sénégal cɛ limanaw balimaya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jamana in fila in sigicogo yɛrɛ lajɛ ko jamana fila in ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔna la n'o ye fédération ye u ye fédération bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se bi la ko n'i y'a ye ko CEDEAO ye ɲangini ta Mali kama ko de tun ye baara laban yɛrɛ ye CEDEAO ka ɲangini laban u tun bɛ se ka min ta Mali kama n'o tɛ ko u fɛla tɛ ko n'o tɛ bi in na CEDEAO ka ɲangini min n'a binnen don Mali kan tiɲɛ yɛrɛ la a kɔlɔlɔ jamanaw ni maa b'a sɔrɔ bi k'o ye Sénégal jamana ye ayiwa Macky Sall de ye nin kuma fɔ min bɛ tali kɛ février kalo tile 5 a n'a tile 6 tɛmɛnen na waati min na u tun bɛ jɛrɛ la Union africaine tɔgɔ la Addis Abeba Union africaine yɛrɛ ka dagayɔrɔ min bɛ nin jamana in kɔnɔna la o de senfɛ a y'a jira k'a fɔ Sénégal bi in na kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye sɔrɔko taabolo lajɛ o ni nafoloko lajɛ Sénégal kɔni bɛ ka a bɛ k'a yɛrɛ ɲini bi ka sababu kɛ CEDEAO ka ɲanginiw ye kunnafoni filɛ limanaw an ye kunnafoni damadɔ ninnu bɔ l'indépendant kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don face de sɛbɛn l'indicateur du renouveau kɔnɔna la limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye Bamako ani Paris cɛ pankuru cakɛda min bɛ Faransi jamana bolo bi n'u k'a ma ko Air France ko a bɛna a ka baaraw daminɛ a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ février kalo tile 17 o bilalen don k'o de makɔnɔ cakɛdaba min filɛ nin ye n'a ɲɛsinnen don pankuru taama ma a jarala k'a fɔ ko a bɛna a ka baaraw daminɛ kokura yɔrɔ min bɛ tali kɛ Air France ka baaraw kun ɲɔngirila ka sababu kɛ waati dɔ la sɛbɛn dɔ kun bɔra janvier kalo tile 13 san 2022 ka ɲɛsin min ye Air France a ɲɛma dankan min bɛ Bamako yan nɔ k'a fɔ ko aya ko CEDEAO kɔni y'a ka ɲangiw bɛ min ye pankuru fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ bɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔna la ka na Mali la yan ko a ɲininen don a bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bɔ n'u bɛ taa u ka tɛmɛ ni Nouakchott o pankuru jigi kɛnɛ ye kuma min fɔra dɛ a na kɛ min ye Air France ɲɛmɔgɔw ye u kɔni u ma kala don ɲin na ka bɛn n'o kuma ye u ma kala don ɲin na ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔw ka nin kuma ye tile 3 kɔfɛ ko Air France y'a ka pankuru fɛn fɛn bɛ bɔ Faransi jamana kan ka na Mali kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen jɔ k'a sɔrɔ nin hali u m'u sara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la limanaw taa ni ka segin bɛ ngɔ de ma n'o tɛ ko kulu b'a nɔ na min ye Air France ɲɛmɔgɔw de sigilen filɛ nin ye ka na Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'a f'u ɲɛna ayiwa k'u bɛn'u ka baaraw daminɛ février kalo tile 17 jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma a ko jaabi fɔlɔ sabu fangabulon min ɲɛsinnen don taamako ma an ka jamana kɔnɔ ale ma jaabili kɛ a ko siratigɛ ninnu na fɔlɔ ko nka u kɔni u ka fɛla la u ka baara k'u bɛna daminɛ février kalo natɔ in tile 17 o mana bɔ yen ale indicateur kelen ka kuma la halisa jamanaw nin wagati in na minnu bɛ yen ni olu ko ka dɔ fara furanjɛla fanga kan minnu yɛrɛ fana bɛ yen k'u kana fɛn fara a kan limanaw bɛɛ n'i ka hakilila tɛ jamana kɔnɔna la a jarala k'a fɔ nin wagati in na ko ni kaban ban kumana ni kuma ma kɛ nin jɛkulu fila ninnu ɲɔgɔn cɛ limanaw a dɔ bɛ dɔ la u ka ɲɔgɔn sɔrɔ u tɛ kisi ɲɔgɔn ma dɛ indicateur de ka kuma don a ko nin wagati in na kabi a fɔra k'a fɔ ko ayiwa min ye février kalo tile n k'a fɔ mars kalo natɔ in tile 25 ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques olu y'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga k'u tɛna lakodɔn bilen mars kalo natɔ in tile 25 kab'o kuma fɔra
minnu bɛ n'olu ni furanjɛla fanga fana ka hakilila ye kelen ye minnu fana fɛla ye ko dɔ ka fara furanjɛla fanga kan olu y'a jira k'a fɔ ko u kɔni fana bɛ kangari da maa minnu bɛ yen n'olu ka kumakan de ye ko ka ko furanjɛla fanga k'u tɛna lakodɔn marisi kalo natɔ tile 25 limanaw fana ye kangari da kelen k'u ye o tɛ maa wɛrɛ ye limanaw yɛrɛwolo mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts min ye bankumana o dongo Adama Jara n'u k'a ma ko Ben le cerveau ale de ye nin kuma fɔ a ko olu fana jɔlen don u jɔyɔrɔ la dɛ ko min ye furanjɛla fanga ye maa o maa bɛ yen ko olu sigara a la k'a fɔ k'u bɛna furanjɛla fanga ka basigi don a kɔnɔna la sango minnu min yɛrɛ ko ayiwa marisi kalo tile 25 natɔ in na ko u na wulikajɔ kɛ ko k'u tɛna fanga lakodɔn k'u na bɔ ka taama limanaw yɛrɛwolo debout sur les remparts ko tiɲɛ don ko in u y'a fɔ ko nka olu fana bɛna min kan ka kɛ olu fana fɛ u fana na o kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ko a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ k'u ka dossiers bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan k'u bɛna fɔ kiiri tigilamaw ye k'u ka caman ka dossiers ta u ka a lajɛ o mana bɔ yen limanaw ko u sɔmina k'a fɔ miliyari caman de b'u bolo u bɛna minnu di fasoden jama ma k'u ka bɔ limanaw ka taama k'a fɔ ko furanjɛla fanga min bɛ yen ko u t'a fɛ limanaw ni o fana fɔra a jirala k'a fɔ fana min ye an ka jamana kɔnɔ yan ni sariya sunba de y'a yamaruya o article 22 limanaw ko minnu ni sɔmina maa la k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka jamana buruja ni e fana bɛ fɛ jamana ka jɔ ko i fana ka wulikajɔ kɛ a ko siratigɛ ninnu na o de la yɛrɛwolo debout sur les remparts y'a jira k'a fɔ olu kɔni kɔngɔmanen don ko in na ko ni o kɔni taamakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'o bɔra k'a fɔ k'u bɛ furanjɛla fanga k'u bɛ gɛlɛya don a kɔnɔna la k'olu fana na u ka fɛlaw yira u fana n'u seko na u dɔnko yira politikimaa minnu bɛ yen k'olu bɛ fɛ ka furanjɛla fanga ye k'a dafiri limanaw ni kuma saranaw de bɛ nin waati in na an ka jamana kɔnɔna la yan a sera limanaw ni bolo funna a bɛ da tigi de kunna tigi bɛ jamana la a jala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ mara la bi n'i yɛrɛ taara hali bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw a kuma guwanenba don ye kosɛbɛ i b'a sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ minnu bɛ yen n'olu ko dɔ ka fara furanjɛla fanga kan minnu yɛrɛ ko olu fɛla tɛ furanjɛla fanga a taabolo ye bɛɛ kɔni bɛ ka kuma kolon sari ɲɔgɔn kan bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko bana kunbɛn u ka fisa ni bana furakɛ ye u ka nin ko in kunbɛn joona furanjɛla fanga ale de ye ɲɛmaa ye ale de bɛɛ de ɲɛ b'a ale la bi u k'a lajɛ u ka kuma fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ n'o tɛ limanaw don dɔ la ni ninnu ko n tɛ sɔn a ma n bɛ sɔn a ma limanaw n'a nana kɛ ciɲɔgɔn ye ala k'an kisi a kana kɛ ko wɛrɛ jamana kɔnɔ n'o tɛ bɛɛ bɛ ka bɛɛ jalaki bi dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko dɔw bɛ fɛ ka jamanadenw de bila ɲɔgɔn na dɔw fana ka fɛla ye ko furanjɛla fanga de bɛ fɛ ka ko wuli jamana kɔnɔ minnu tɛ jamana yɛrɛ fɛla ye yan'a ka se o ma maa min ye fasiri kɛ Y Dunbiya a ko jamana faamaw ka wuli joona u ka kuma fan fila bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ walasa bɛɛ bɛ se ka ji kɛ i koli ji la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don fasili sɛbɛn nouvelle horizon kɔnɔna la a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ min ye Imam Mamudu Diko ye Badilabugu alimami a kumana a ko ni fanga n'a y'a dɔn k'a fɔ nin waati in na ko kow bɛ ka gɛlɛya a bolo ko a bɛ se ka min ye ko wɛrɛ boloda ko min bɛ se ka kɛ bɔda y'a bolo kokura nin kuma fɔra Nouakchott Mauritanie faaba la o dongo min bɛ tali kɛ février kalo tile 8 ka taa bila tile 10 na jɛrɛ dɔ de kɛra yen nɔ jɛrɛ min na a kumana jamanaw min ye bɛn ani kɛlɛya kan ani bamaci wale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔna la cogo min na Imam Mamudu Diko ninnu kun welela u kɛnɛ kan walasa u ka taa kuma diinɛ yɛrɛ tɔgɔ la o de senfɛ kunnafoni sira dɔw bɛ yen minnu gɛrɛla Imam Mamudu Diko la k'a ɲininka n'o ye opinion.fr a ye ɲɛfɔli minnu kɛ u ye a ko furanjɛla fanga nin waati in na ko a bɛ n'a fɔ ni ɲininkali de Imam Mamudu Diko ye ɲininkali de kɛ ko maa bɛ se k'i kɔ don bɛɛ lajɛlen la wa ko furanjɛla fanga i tɛ se k'i kɔ don bɛɛ lajɛlen la Faransi wo diɲɛmaa wo limanaw ko furanjɛla fanga kana kɛ i n'a fɔ jugu ye bɛɛ lajɛlen ye ko n'o tɛ k'a bɛ n'a fɔ an b'o de bolo ka bi ale ɲɛ bɛ min k'ale yɛrɛ kun sigilen ɲɛ bɛ nin ko in natɔ la ale ye nin ye a mɛnna ko nka ale y'a ɲini kuma bɛɛ k'a fɔ a bɛ furanjɛla fanga k'a bɛ tiɲɛ f'u ɲɛna walima ka sira yira u la a na kɛ u ma ale lamɛn ko nka maa tɛ se k'i ka jamana ye gɛlɛya kɔnɔ ka tila k'i sigi k'i da de Imam Mamudu Diko y'a jira k'a fɔ ale bɛ min fɔ bi limanaw o ye k'a fɔ a tulo bɛ kuma dɔw la ko dɔw ko u tɛna furanjɛla fanga lakodɔn marisi kalo natɔ in tile 25
ko k'a y'a mɛn fana k'a fɔ min ye faranjala fanga ye k'u ye Faransi ka lasigiden min bɛ yan n'o y'u ka ambassadeur ye k'u y'o gɛn ka taa limanaw ko nin si tɛ ko ye ko min bɛ se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ni bɛɛ ka bɛn a la wa k'u kana kɛ maa ye maa min bɛ yen n'u bɛ fanga ye fanga min n'a bɛ a ko don bɛɛ lajɛlen la n'o tɛ ko Mamadu Diko ka fɔ la ko Faransi tɛna Mali bɔ Maliya la koyi Faransi tɛna Mali kɛ i n'a fɔ ko a damana jamana koyi ko Mali de b'a jija sa ani Faransi jamana bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye cogo min na n'o tɛ jamana in fila in jamanaw terima jamanaw don a mɛnna bi ko t'o ye a kɛra fɛn o fɛn ye a kɛra sira o sira ye hali u ka kan min n'o bɛ fɔ limanaw an bɛ baara kɛ n'o kan in de ye u ka wari n'o ye français fa ye an bɛ baara kɛ n'o an b'o de dun an ka jamana kɔnɔ ko munna ko Mali bɛ fɛ ka bolo nin daraki limanaw ka bɔ Faransi bolo nin cogoya la k'a kɛ i n'a fɔ jogo kun kelen yɛrɛ an b'aw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ limanaw Mamadu Diko ko a ko tɛ kɛ ten n'a kɛra ten a dɔ bɛ dɔ la limanaw i na buguri kɛ i tulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'o tɛna se ka kɛ ko ye ko min bɛ se ka an ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ Imam Mamadu Diko y'a jira k'a fɔ min bɛ senna bi min y'ale yɛrɛ fɛla ye limanaw o ye k'a fɔ jamanaden bɛɛ k'a lajɛ ka jamana in k'a ta ba la a kɛra Irisi ye o a kɛra Faransi ye o a kɛra fɛn o fɛn ye fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛna jamana dɛmɛ limanaw jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u n'a bɛɛ lajɛlen ka bɛn ko la u ka sigi ka fɔ kɛ n'o tɛ ko jugu kelen min bɛ Mali la bi o ye banbance wale tigilamaw de ye wa ko don dɔ la olu fana diinɛ ɲɛmaw olu b'o sira kan walasa kuma bɛ se ka kɛ Yadi Agali ni Amadu Kufa ninnu fɛ cogo min na jamana gɛlɛya bɛ se ka ban limanaw ayiwa n tɛ ne ka kuma Nouvelle Horizon de y'a fɔ ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ min ye Adama PAEJ limanaw a jala k'a fɔ ko ale y'a ka seginni boloda ko kura n taara n segira dannigali caman t'o la min ye Adama PAEJ politique tɔnba min filɛ n'a b'an ka jamana kɔnɔ Alliance pour la démocratie au Mali Parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA limanaw k'a segira ka taa jɛkulu kɔnɔna la jɛkulu min n'a tun b'a kɔnɔ n'a tun y'a fɔ ko ayiwa k'u ka hakilaw na ale ka hakilila tɛ kelen ye kunun ko ntɛnɛn février kalo tile 14 Bamakɔ kurakaw fɛ yen yɔrɔ u ka dagayɔrɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ Adema dagayɔrɔ la min ye u ka ɲɛmaa Mari Macha Jara ka taa se cadre d'échange de parti pour une transition réussie o ɲɛmaaba Dr Modibo Sumare k'u ye sigi dɔ kɛ hakilila falen falen k'o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ limanaw hakilila falen falen in taara wolo mun na o ye k'a fɔ Adema k'a segira kokura ka taa nin jɛkulu in kɔnɔna la jɛkulu min filɛ nin ni a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ k'a fɔ ko Adema sigilen min filɛ nin ka taa k'o na kɛ olu ma nisɔndiyaba ye limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye limanaw soir de Bamako kumana a y'a jira k'a fɔ min ye so minnu bɛ di n'o ye logement sociaux ye limanaw a diko filanan n'o ye deuxième tranche ye logement sociaux k'a bɛna fɔ ko yurukuba de kɛra a kɔnɔna la zen na sabu so ninnu bɛ ka di cogo min na fasɛdi sɛbɛn le soir de Bamako ka fɔ la association dɔ bɛ association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière o kɔni wulilen do k'i jɔ bi ko maa minnu lisi laban min bɔra sisan ni o ye lisi filanan ye k'a fɔ ko so ninnu kan ka di Kati Sikɔrɔ ani Tabakɔrɔ a jala k'a fɔ ko so ninnu ka a di cogo yɛrɛ de ma ɲɛ fiyewu sabu bɔ kɛra min kalama bi limanaw so ninnu kan ka di maa minnu bɛ yen n'olu n'a ka kan ko nka so ninnu caman bɛ yen nɔ lisi minnu bɔra maa caman de tɔgɔ yira a la minnu bɛ yen n'olu ni jamana faamaw yɛrɛ ka surun kosɛbɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko hali furanjala fanga minisiri ɲɛmaa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw k'ale masurunnama caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ bɛ lisi in kan limanaw a dun jirala k'a fɔ ni limanaw se b'i ye i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ cogo dɔ la limanaw logement sociaux ninnu a man ka di e ma minnu bɛ yen n'a kan ka di u ma limanaw o ye jamana kɔnɔ minnu bɛ yen ni se tɛ u ye tiɲɛ don sa wa tiɲɛ tɛ sa wa min ye soir de Bamako ye ale y'a jira k'a fɔ logement sociaux minnu bɛ yen n'a bɛ di jamana kɔnɔ limanaw a ka kan a ɲɛ ka fɔ jamanadenw ye a bɛ di cogo min na sabu ni logement sociaux ninnu bɛ di wele bɛ bila jamanadenw ma ayiwa a ye na ni sɛbɛnw ye o de la association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière u ko ko maa bɛ yen k'i kan bɔ a nɔfɛ ko bɛɛ ka na n'i ka récépissé n'i ka sɛbɛnw ye walasa u ka se ka ko in larawe ni maa min n'a ka kan walima ni maa min n'a a man kan jamanaw waati n'a ka waati an bɛ kunnafoni jɔ yan nɔ an sera ka min sɔrɔ ka lakali aw ye ka bɛn ni waati ye o ye nin ye o tuma an b'aw fo a ka lamɛnniko a n'a ka filɛliko ɲuman na an bɛ an dɛmɛbaaw fo n'o ye kanam ani amu maaw ye jamanaw n'i y'a mɛn i gɔngɔn duuru i sen fila bɛ duguma olu de b'an dɛmɛ kosɛbɛ o tuma an filɛbaw aw fana y'an dɛmɛbaaw ye sabu n'i y'a mɛn télé a filɛbaw don an b'aw fo ka waleɲuman dɔn o tuma a k'an bɛn
diɲɛ waati wɛrɛ.